Balimao a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye avril kalo tile 21 san 2026 selifurancɛ kalo an b'ale tile 4 na bi n'o ye seliba ye bi sɔgɔmada in na an bɛ taa garde kan kɔnɔna na kalanden minnu ka kalan banna tuba ni sokaw fɛ yen 1112 olu ka jɔnjɔnw dira u ma Bamakɔ kɔnɔna na fala ye anw ɲɛna ko garabali don kunu ni kunasini ko u bɛ ka maaw wuli ka bɔ Bamakɔ sirabaw fana kan dɛ a kɔni ko sirabaw bɛ sirabaw la bi wulilen n'olu tigilamaw nɔfɛ dɛ ko duguba tɛ se ka kɛ ba y'a kɛ yɔrɔ ye o baara bɛ sen na maa caman bɛ kɔni olu ko olu t'a dɔn u b'a kɛ cogo min ko kɔni tɛ taa gɛlɛya kɔ nka duguba n'a faamu n'u sera ka hali bolimafɛn dɔw bɛ ka se ka boli sira dɔw wɛrɛ d'olu fana ma a bɛ fisaya kosɛbɛ duguba kɔnɔna na walima yɔrɔ dɔw bɛ yen fɛɛrɛ ka sigi olu la ayiwa fala ye burɛmugaw u ko ndɔn b'u fɛ yen dɛ ndɔn min bɛ rido ɲimi a ma forow to a ma kungow to kungorodunanw ni birifiniw ni matila a bɛ k'olu bɛɛ ɲimi k'o ban da ye u ko mun bɛ ka taa
umu ye fɔlɔ nka o ye kangarida kɔni kɛ k'a fɔ ɲɛmaw ye nin tɛ dɔn gansan ye dɛ ndɔn bɔn komi nin waati fana na sɛnɛfɛnw caman tɛ yen o u ɲɛsinnen don nakɔ kɔnɔnaw ma a kɔni kɛlen ka borɛmukaw olu dabaliba bankas maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila n'olu dɔw tun bɛ bamakɔ yan fala ye olu caman segira ka taa so dugu minnu don an na tila k'an da don o la maɲinankaw ko taji ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛya taji sɔrɔbaliya a kɛlen don degun olu ma bi Asaba Jalo ka kɔkɔrɔmadoli kɛ ka kimɛli kɛ ka kɛɲɛ ni baara minnu kɛra kɛnɛyako ta nasira fɛ ani ka minɛnw di a n'a jɛɲɔgɔnw olu baaraw fana sigira sen kan kɔkan kibaruyaw la a la belebele ye min ye sɔgɔmada in na fala ye min ye farafinna ka kɛnɛyatɔnba n'o ye burunikaw ka jamanakuntigi ye generali Evariste Ndayishimiye ale tun bɛ burukinakaw fɛ AES ɲɛma n'o o ye kapitɛni Ibrahim ye o y'a bisimila kuma min kɛr'o la n'o da o tulo kan maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔnjɛkulu kɔnɔ n'a fɔ ma CSDM u ka ɲɛma n'o ye Bayidi Darame ye ale bɛ munumunu salo la Gabɔnkaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ bi na ye Muazu ka don golokasigi ye fala ye Muazu Baba Sise Fédération Malienne Football ɲɛmaa kura kala taara maa min ye alamisa tɛmɛnen k'a bɛ baara ta kɛ bi Jamutene ale ye nɛrɛ ta han yɔrɔ balontan na n'i ye nɛrɛ ta o ye kangaridaka ye nka nɛgɛsogo la n'i ye nɛrɛ ta o kɔrɔ k'i ye gale ye olu la n'u ka binkɛnɛ don a la n'u ye binkɛnɛ don a la o tun bɛ kɛ a jimima yɔrɔ n'a dumunikɛma yɔrɔ ye anw tun bɛ don o la nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na foli ni tanuni k'a ta k'a ɲɛsin an lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma fala ye maa minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u tɛ bɔ janni kan fiyewu min ye Nuhun Dunbiya ye Montréalkaw fɛ yen n'u ka tɔn maaw bɛɛ lajɛlen maliden minnu bɛ Canada olu ka tɔn k'u fo grand frère n'o ye Sori Sako ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fala ye k'an y'an ka dilekininw ye han an b'a fɔ k'a Sako min ye Seydou Sako ye monsieur le maire Jalafara k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Siriman Bacili sigira 4nan maire kɔrɔ k'a fana fo le jeune Thierno Umar Asi Jalo monsieur le ministre k'an b'a fo Bayiba mairie du district kɔnɔ ani Sori Kɛmɛso ka taa se Adama min bɛ nin waati la domaine kɔnɔ n'o o ye Gasama ye Amadu Gasama an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn filamuso min bɛ yen n'a ka filen nɔnɔ tɛ ban fiyewu o ye Jaba Siribe an b'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na Bolikaw fɛ yen a bɛ Salakaw ka sigi la fala ye bi sɔgɔma in na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ taa Fort de Médine gardien ale fɛ yen Gidi i b'a dɔn k'a fɔ Sisoko an terikɛ dɔ tun bɛ yen ala y'ale ka kalifa minɛ a la nka Gidi kura y'an wele kunun k'a ka d'u ye an ka taa ɲɛda yɔrɔ ka fala ye an ko n'ala sɔnna a ma an b'an labɛn o la bisa an bɛ Awa Denbaya commune maa bɛɛ lajɛlen fo min ye Logo Sabu Sirekaw k'olu fana fo ka taa se yeli ninnu ka dugu yɛrɛ tɔgɔ siman bɛ bɔ yɔrɔ min ale ye yenka de ye i b'a dɔn ko an ka Sisoko Isaka Sisoko ale fa de ye yen dugutigi ye o nous aussi on zone quelqu'un là-bas est fala ye on zone pas petit ici là-bas il y a no kɔni maaw ɲɛ giba ka kuma ni mɛnsa ye ngorobɛlɛ ale fana tɛ petit minɛ ye koyi an ka dugu la fana kabalenkundiga kɛ ka tɛmɛ o tɛ jɔyɔrɔ ncinin ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bi an da tɛna don a kuma na kosɛbɛ fala ye nka bonyamasegin dɔ kɛra kunun a diyara anw ye a bɛnna an ma min ye an ka magistrat in ye n'o ye Fatɔgɔma Tera ye kiiri sanayɛlɛ kiirisoba ni o so bɛɛ la belebeleba ni kiiri bɛ tigɛ min kɔnɔ Cour suprême na o tɔgɔ taara ka da ale la fala ye fala ye mɛnna magistrat ye la n fa mana ka Fatɔgɔma ɲɔgɔn na ye nka n'ala sɔnna a ma an n'a sɛbɛnw ɲini a babu k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna a kɔni diyara anw ye sabula magistrat mun don jɔn ko ala a ye min kɔni taara ka minnu to yen n'u sɔrɔ a sennɔ dayɔrɔ la fala ye an ka sariya so bɛ taa ɲɛ n'ala sɔnna a ma kiiritigɛlaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ale jɔyɔrɔ de man nɔgɔn fala ye kiiritigɛ i y'a kɛ cogo cogo bɛɛ ti wasa ala yɛrɛ bɛɛ t'ale fɛ kuma tɛ maaninfin ma ala ka sɔn ɲuman kan ye nin y'an don ka ye walayi bɛnkɛ ti yan nka a to a bi yan i b'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ kuma la gosibaw la sisan u ka sabali
ko foronto mugu bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo ko tisolamɛ sɔrɔ a la ko ye ko bɔrɛ ma si ji la ye hali n'a sira ji la a kasa ti bɔ a la a tɔgɔ ti bɔ a la o sɔgɔmada in na k'an k'an kɔlɔsi kundi la kun min n'an b'a di don o don min ye cɛlakaw ye ka kɛ ni bamanan laada ye kun ti di kun fɛ kun ti di don bɛɛ wa kun ti kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye fala ye bɛnkɛ ko maa min n'i kɛra baaliku ye i denw ɲɛnatigɛra u ye 15 sɔrɔ ka taa se 12 ma fala ye i jija ntɛnɛn don cɛmannin fara i yɛrɛ baaliku kan ka n'i kun di ntɛnɛn n'i y'i kun di ntɛnɛn fala ye a bɛ gɛlɛya min se kamalenkɔrɔ ma i b'o dɔn wa i bolo wari de bɛ ban wa i ka mɔgɔkɔrɔbaw ti kɔrɔ k'i bolo dɛ o mana bɔ yen maa maa bɛ yen ko bi in na e b'a fɔ i ka maakɔrɔ ka si sɔrɔ i bolo ka n'i kun di ntɛnɛn sabula a b'a to olu tɛ se ka i n'olu tɛ min ɲɔgɔn fɛ fala ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye jumadonya ye fana maaw k'u kɔlɔsi jumadonya kundi la dɛ ale fana kundi a ma nɔgɔn dɛ nka don min bɛ yen n'o ka fisa kundi la kosɛbɛ o ye alamisa ani bi tarata don in fala ye maa maa bɛ yen k'e dun min na alamisa kundi kan i ye cɛgana ye i nana ne fɛ yen n y'a datula k'a datula ka n ka kɔrɔtɛw bɛɛ fili k'a dɛsɛ ta ye i taara maa ninnu fana fɛ i ye dongolo ka muntaw mɔ a ma sɔn alamisa kundi k'i ta la ye fala i ka alamisa furu bɛ siri cɛkɔrɔba ko gɛlɛya o gɛlɛya b'i ka siri o siri b'i la i kun di alamisa fala a bɛ taa n'a bɛɛ lajɛlen ye wa ko fana ko si bɛ ti di tuma bɛɛ fana han a kɛra bomo si o a kɛra nunkɔrɔ si o a kɛra kamankɔrɔ si o ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la n'i b'a fɔ i ka maanifinya ka ɲɛ i ni maaw ka bɛn sigi la fana fala ye k'i ka alamisa kundi k'o caya min ye k'o bɛ basigi i bolo min ye don min bɛ yen n'o o ye tarata ye bidonya ye fala ye n'i ye bidonya kundi k'i taala ye sigida maaw bɛɛ lajɛlen b'i to a fɔ i ni maaw bɛ bɛn a bɛ ɲɔgɔn faamu nka a y'a yira sa k'a fɔ bɛɛ ni kelenya kɔtigɛ bali ni maa min b'a fɛ k'o sɔrɔ kuma bɛɛ ka min ye kundi min bɛ yen n'o o ka ɲi kosɛbɛ ayiwa o ye sibiridon kundi ye fala ye nka sibiri kundi e ko e tɛna na kɛ maaw ka juru ti ba i la de n'i kɔni y'i ko di sibiri i bɛ sa k'a sɔrɔ maa ka juru t'i la maa min b'a kun di sibiri o tigi o bɛ taa lahara k'a sɔrɔ maa ka juru t'a la nka n m'a fɔ kalo 2 sibiri dɛ kalo 3 sibiri dɛ i k'a k'i ta la de ye sibiri o sibiri ne b'i kun di fala u sera anw fana ma kari kundilaw ko an dala k'a barikalen don ka k'an jugu ka ca anw kɔni ye kundila ye kari don fala ye cɛkɔrɔba ko min b'o ɲɛ i ka se kumakan na ani ka walew ka taa ɲɔgɔn fɛ maanifin jugu tɛ ba i la nka i kana to i jugu bɛɛ fɛ lajɛlen k'i fɛɛrɛ dɔn a ko nin ye bamaana tabiya ye ale bɛ min fɔ kamalenkɔrɔ baaliku maa o maa ntɛnɛn kundi an k'an kɔlɔsi o de la kosɛbɛ ale de kɔlɔlɔ ka bon nin ye sɔgɔmada in na bɛnkɛ ka bilasirali ye an ye min di maaw ma fu fɔla k'i fala ye kado don n'an bɔra o la an bɛna dankelenw kan bi fala ye min ye maa minnu bɛ yen n'u tɛ da u tɛ suna u tɛ ɲina u tɛ jungɔ ala ta kɔfɛ fala ye u kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ k'u soli di k'u sogo di k'u ni di k'u ka denbaya di ko an tɔw ka se ka lafiya an k'o ma n ko mali wolomasiri tabaw fala ye taabolo caman b'a de o b'a kɔnɔ n'a ka di i ye a fɔ polisilakaw n'a ka di i ye a fɔ zofɔrɛ maaw n'o m'i diya dɔɔni fara a ka fala ye sapeur pompier olu bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri taba ye bi garde nationale gendarmerie police nationale bere rouge bere vert armée de l'air armée de terre jitaw minantaw nin bɛɛ lajɛlen ye fala ye ka wuli ka jɔ kɛ kibaruya sanuman dili général de corps d'armée Modibo Kɔnɛ fala ye an sera nin yɔrɔ in na an ye nin yɔrɔ in sɔrɔ an sera ka nin ko in kɛ Modibo Kɔnɛ n'a ka cɛdenw de b'o baara la su ani tile olu de b'a fɔ a bɛ ta a y'a kɛ tan transmission o fana ye jɛkulu ye fala ye olu fana bɛ kibaruyaw ta nka min ye ngangarangakiw ye
belebele an ka mɔriw ko ne fo sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don jamana kɔnɔ fala ye nin waati in na a ye taabolo ni tabiya ni ladamu bila a ka maaw ka bolo kan an ka dugawu kɛ halisa ala k'a taa ɲɛ sabula an k'an kisi an ka tanga n bɛɛ lajɛlen bɔra ka mun tɔgɔ fɔ olu ka bɛn o de bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ kabini septembre kalo fala ye bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a daminɛ octobre yɛrɛ la ka na se septembre ma maaw y'a ye k'a fɔ da kun kɛlen don anw ye suna t'an ye an ka jamana fan o fan an ka sirabaw bɛɛ lajɛlen minɛna an na min ye bamajɔlen nugɛrɛkabaw ye taji tɛ taji ye maa tɛ maa ye dugutala tɛ dugutala ye ka maaw jigin ka kariw jɔ ka dugubaw lamini ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ferekete gɛlɛya an bolo hali an tɛ se ka ninakili fala ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi ye a y'a fɔ Sadio Kamara ye a ka cɛdenw fara ɲɔgɔn kan fala ye fɛɛrɛ ni mɔnɛ mun b'an bolo tiɲɛ don an bɛ AES ko girin na nka an ka hakili to an yɛrɛ la o la sa don dɔ sufɛla la fala ye n'o o bɛnna octobre kalo tile 21 ma lajɛ belebele an belebele daba ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye an ko cogo di maa jumɛn bɛ se ka bila ka taa Sikaso mara la o ka taa yen ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ fala ye jɔn bɛ se ka taa Segu mara ni Moti mara la jɔn bɛ se ka bila Kita sira kan ani Kayi siraw ka fala ye o baara de sigira sen kan a waati aw tun b'a fɔ ko opération aw y'u tɔgɔw fɔ nka yɔrɔ caman na cɛ duman olu de tun bɛ baara la ye a waati maaw ka kumaw cayara don o don kuma dɔ bɛ fɔ nka bi a tɔnɔ de binnen filɛ nin ye fala ye a kana k'i ɲɛna ko kɛlɛdagatigi minnu taara k'u nana dɛ a bɛɛ lajɛlen b'a nɔ na hali bi u bɛ ka mun kɛ basigi ni lafiya ani dugudenw lasegili fala ye maa caman bɛ kuma caman fɔ wolomasiri tabaw ka ko la maa caman bɛ kuma caman fɔ lakanabaliya ko la u t'a ɲɛdɔn fala ye a bɛ komi ni maa kana kɛlɛ ka tila ka ja n'a ma kɛlɛ o ja de ye ja dan ye nka n'a kɛlɛla ka ja sigana bɛ don ko caman na wa ni bamacɔri ɲugawale kaba donna fala ye marifa dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ tugun dɛ kiiriko kow bɛna don a la dɔgɔtɔrɔso kow bɛna don a la dugudenw fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ don a la a bɛ kɛ yen na ko basigi tɛ ka kɛ k'a tɛ ka sɔrɔ e b'a miiri ko marifatigi dɔrɔn nɔ don e t'a ɲɛdɔn o de la i b'a mɛn maa caman da ko nin kɛra ta fala ye u k'a ɲini k'a ɲɛdɔn baara min a ma nɔgɔn dɛ bi armée ye ale ye anw ka jamana ani maa maa bɛ dancɛ bɔ fala ye a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sabula kabini an ka drone dasira Algérie fɛ fala ye an ye yen kɛ zone numéro 1 frontière à surveiller ye minɛn min bɛ yen bi a darawuli ka bon kosɛbɛ o la cɛdenw waati min na olu bɛ kɛlɛ la an fanfɛ bolo fɛ yan Algérie n'an dancɛ Mauritanie n'an dancɛ Burkina n'an dancɛ min ye Côte d'Ivoire ye Sénégali nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na taa ni ka segin ni munumunu salo tun bɛ don o don donta ni bɔta k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie ani Algérie sɔnni sigira yen kan kosɛbɛ fala i b'a dɔn k'a fɔ ko Diomaye Faye kɛlen ka fanga ta a nana Mali la yan a y'an sɔrɔ Kuluba a y'a fɔ Asimi ye k'o k'a lajɛ dɛ ko ka bɔ AES la ka segin CEDEAO la Asimi ko a ma Diomaye fɛn min b'an kun kan i b'o dɔn fɔlɔ wa n'i y'a mɛn an bɛ don CEDEAO la an bɛ don nin na an k'an ka lakana sabati fara an kan an ka jɛ an ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ basigi ni lafiya bɛ na cogo min na fala ye Diomaye ma kuma in faamu nka n hakili la maa minnu ye Mali télévision lajɛ kununko sɔrɔ bɛɛ ye Diomaye Faye kulekan mɛn fala ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen daminɛna Laginɛ Sénégal kunu ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan bamacɔli ni ɲugawale kaba bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko sabula Sénégal lamininen don bi fala ye k'a sababu kɛ mun ye ni ninnu donn'olu fɛ yen u ka sɔrɔ bɛna jɔ Job bɛ kɛnɛ kan yen ale kan ka laseli kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw tɔgɔ la ka se ka Mali fɛɛrɛ minnu b'an bolo k'o dankɛnɛmaya nka nin ko ye fala ye yaasa k'a yira bi k'a fɔ ko armée ka baara ye nɔbɔ dugukolo kɔnɔna na bi fala ye dugu minnu bɛ u tɔgɔ lamɛn e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan Gogi Guwɛnɛ Modibobugu Boli Bululi Ladibi Sege Bana Madina Lemune Qatar o yɛrɛ ni Gogi Tanya kilomɛtiri 150 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Mauritanie dancɛla fala ye nin bɛɛ lajɛlen minɛna o de kama Mauritanie jamanakuntigi y'i senfa joona ka taa Faransikaw fɛ yen aw y'anw bila baara min na a bɛ kana kɛ kɔlɔlɔ y'an bolo sabula bi olu ka dugudenw kalikan ye min ye Mali bɛ ka baara min kɛ o de ɲɔgɔnna tɛ yen ni su bɛ yen bi ni dugu bɛ yen bi
ni jamana bɛ bi min kɛlen don ka danfansiw ni bamanciwale kɛbaaw kɔkɔrɔma dun kosɛbɛ ka tɛmɛ Mauritanie ka fala ye i bɛ Algérie ka filanan ye o de la armée bɛ baara min na bi dugukolo olu na minɛli don armée bɛ baara min na bi an kun ye an sigiyɔrɔ kɔrɔ minnu bila ka taa sigi olu bɛɛ lajɛlen kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka na cogo min o jaabiw de bɛ ka bɔ don o don o la sa fala ye kɛlɛ min daminɛ kabini septembre kalo fo ka na se bi ma bamanciwale kɛbaaw b'a dɔn u ka ɲɛma min dara a ko senfɛ u b'a kalama a kɛlɛw ma nɔgɔya dɛ an yɛrɛ taw taara la dɛ nka olu kɔni ka ɲɛmaabaw minnu ye kɛlɛdagatigiw ye minnu bɛ kow ɲɛnabɔ fala ka taa se fo ɲɛmaga 7nan ma a caman tora ko in senfɛ kɛlɛ na Mali kɔnɔna na u taar'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔw la u tɛ yɔrɔ min dugukolow maîtriser maa min bɛ cɛncɛnfuga dɔ e nan'o bila Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ o bila Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ i m'a d'a fa fɛnw ma wa k'u lana fɔ min ye kita fanfɛla ninnu na bi o de jaabi filɛ nin ye yɔrɔ caman bɛ yen maaw y'u sigiyɔrɔw bila yɔrɔ caman bɛ yen dugu minnu bɛ ka an wele su ni tile n y'a f'i ɲɛna n ye yɛlɛmani ta fɔ falen bɛ ka don dɔɔni dɔɔni nka fala ye o bɛɛ n'a ta a bɛɛ ma ban jafara bɛ yen maaw bɛ welela ye ko armée kana fala ye nara sira maaw bɛ welela ye murakaw ko ka taa kan de sigi yaasa olu bɛ se ka lafiya fala ye k'a daminɛ tɛnɛnkun na k'a daminɛ sunpila ka bɔ min ye nanpala ninnu na bi fala ye maaw caman bɛ fɛ armée ka taa ye a bɛ ka min kɛ fan tɔw la olu ka se ka lafiya nka min fɔra an ye baara in bɛ sen na kɛlɛkɛcɛw bɛ ka taa labɛnw bɛ ka sabati minɛnw bɛ ka na o ye kanw ye olu fana bɛ ka jɔ fala ye kanjɔ in kun ye mun ye u kun ye anw ka jamana de kɛ ko an k'an sen bɔ kow bɛɛ lajɛlen na an k'an sen fila d'an bolo kan an bɛ kunbɛli kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'an k'o to yen e bɛ se k'a faamu ko sanw tɛmɛna yan Mauritanie tun bɛ taa fo Tombouctou ka taa mɔgɔw nɔfɛ nka bi Mauritanie yɛrɛ tɛ se ka bɔ a la ka dafɛ sabula armée yɛrɛ sigilen don k'olu kɔnɔ ni maaw bɔra fala bɛ se k'a faamu cogo di Musa Mara ka taali kɔfɛ Kidal Mauritanie président de taara ka taa bɛnkan signé ni bamanciwale kɛbaaw yaasa anw ka se ka bɛn kɛ an ka sɔrɔ ka taa Algérie kaw fɛ yen o de la n b'a fɔ Musa Mara kanubaw n'a lafasabaw ye ɲɛ b'u la tile fila in na u bɛ ka to ka ja dɔw bɔ k'u bɛ Kidal ko in ta k'a maamu u kana Musa Mara kungo wɛrɛ s'a ma a bɛ min na u k'a to u ka ban sabula bi i ɲumankɛtɔ i bɛ juguman ta ka se maa ma k'a sɔrɔ i m'a dɔn olu b'a la k'u bɛ ka Musa Mara senkɔrɔma don nka u bɛ ka baara min kɛ nin ye nin tɛ senkɔrɔma dondoli baara ye sabula maaw de fana ka faw tora a la maaw baw de tora a la maaw dara k'u ni kɛnɛ karaba ka bɔ a la pewu bi na aw y'o ta k'o kɛ sanyɛlɛ kuma ye k'o kɛ ɲagaribɔ kuma ye k'o kɛ politiki kuma ye a b'a ko gɛlɛya an k'a to an ka bɛn yaasa nin ko ninnu dɔw an kana jira olu sɛnɛ kan tuguni lafiya ni basigi bɛ na armée bɛ baara min na an ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin o ma don nataw bɛ nɔgɔya cogo min fala an m'a fɔ ko fan bɛɛ ka ɲi dɛ Mali ka bon nka an bɛ min kalama bi n'an k'an b'a kimɛ fan caman fɛ bi alihamudulilayi bɛ ka fɔ foro siraw bɛ ka sɔrɔ dugu siraw bɛ ka sɔrɔ taa ni ka seginw bɛ ka se ka kɛ min ye maaninfinw n'u bolo minnu bɛ ka lakana dɔɔni dɔɔni duguw fana bɛ ka sɔrɔ o cogoya la kalanso bɛ ka dayɛlɛ o de la n ye dɔ ka sɛbɛn dɔ ye ko ekɔliso ni hakɛ datugulen mun bɛ ka dayɛlɛ i b'o fana fara a kan kɛ i b'o bɔ i ka jate la kɛ n'e bɛ se k'a fɔ ko min datugulen don e tɛ Mali kɔnɔ ekɔliso min datugulen e b'o da dɔn e tɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ ka dayɛlɛ fana i b'olu fana fara a kan parce que ekɔliso bɛ ka dayɛlɛ fana anw fana b'o kalama o jatew fana b'an fana bolo donc sɔgɔmada in na nin ye foli de ye fala ye senkɔrɔma dondoli ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ko halisa k'u ni cɛsiri. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye
o de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client bi sɔgɔmada in na an bɛ taa garde kan kɔnɔna na min ye garde national ye kunungo ntɛnɛ olu ye kalan kɛ maa minnu kunna sa n'o o ye certificat d'aptitude technique fɔlɔ ani filanan ye o jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ ni maaw ye maa minnu kan ka na bololabaaraw kɛ ani maa minnu kan ka se ka labilasiraliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan a ko tun bɛ min ye garde national ale ɲɛmaa dankan bolo n'o ye colonel major Mori Sanɔgɔ ye kɛnɛ ka ɲi wolomasiri taba ɲɛmaa caman fana tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu tun ka sɛbɛn kan ka d'olu ma olu fana somaw diinɛtigiw ni laadatigiw ale ni marabolotigiw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maa 1112 o de bɔra musolaka olu ye 198 ye a la kalan in ale tali kɛ i n'a fɔ tancogo la garde national maaw ka maa dilen tun ye maa 809 ye min ye protection civile n'an b'a fɔ ma sapeur pompier olu ye maa 278 di min ye armée de terre ye ale ye maa 8 di armée de l'air ye maa 11 di maa 6 o bɔra sɔrɔsiw ka minanko tajiko ani bolimafɛnko yɔrɔ ka na don kalan in na kalo 6 kɔnɔna na sa u ka kalan bɛɛ lajɛlen kɛra tubanisokaw fɛ yen min ye kalan ye sa a ye tali kɛ wolomasiri tabaw yɛrɛ ka baara kɛcogo la n'o ye sɔrɔsiya yɛrɛ kɛnɛkɛnɛnin ye ka b'o la fana min ye laseliw kɛr'u ye fana min ye ekɔliden ninnu ye sa kaporo ni sergent a camanba ye o ye kalansen kuraw ka lamini baara kɛ o kɔnɔkɔrɔw kunna min ye lajoli fana o fana kɛr'u kunna ka taa fara marifa ale tacogo ka marifa baara cogo ani marifa yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na bololabaaraw olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalansen in ko senfɛ ekɔliden minnu filɛ nin ye a yirala sa u bɛ se ka maa dɛmɛ ni sirabaka kasara y'i sɔrɔ tasuma mana jenini kɛ yɔrɔ la u bɛ se ka o fana kunbɛli baaraw kɛ masɔnya baaraw u bɛ se k'o kɛ min ye plomberie u bɛ se k'o kɛ menuisier métallique ale ni menuisier min bɛ yiri baara kɛ ani nɛgɛ baara kɛ ka taa fara kuranko kan wa min ye mugu ci yɛrɛ fana ye ka se ka mugu ci fana u b'o fana kɛ lieutenant colonel Sayidu Pujugu ale min ye kalanso in ɲɛmaa ye a ko ninnu kɔni ye kalan kɛ kalan min senfɛ Falaye a ma jaja bɛɛ la sabula min ye kalanden dɔw ye ekɔliden 2 olu fatura kalan in senfɛ a ye tasibila kɛ olu ye min ye baara in ye o b'a jira k'a fɔ ko a ma nɔgɔn fɛn min don a kolo ka girin min ye sɔrɔdasiw ka gun kanu baara yɛrɛdi bɛ a la min ye minɔgɔlaminɛ ni kɔngɔlaminɛ ni sunɔgɔlaminɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ a la o la sa a kɛlen ka tasibila kɛ a ko minnu bɔlen filɛ nin ye u k'u cɛsiri k'u jija koyi sabula min filɛ nin ye baara de bɛna bila u ɲɛ sisan Pujugu tilalen kuma na colonel Mori Sanɔgɔ colonel major n'ale ye gardiw ka ɲɛmaa dankan ye a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini kalanden ninnu fɛ sa u bɔlen min filɛ nin ye u k'a bila u kunna sa ko ɲɛmaaya jɔyɔrɔw de bɛna d'u ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ sa u ye kalan min kɛ a ka se ka kɛ u nafalan ye don nataw kɔnɔna na baara kun cɛra ni défilé mankanni ye jamana kɔnɔ kibaruyaw la Mayinakaw ko taji sɔngɔ gɛlɛyali a ye balo sɔngɔ gɛlɛya olu fɛ yen wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ o ye balo dɔw ye olu tɛ ka ye tulo bi dɔn ale tun bɛ waati tɛmɛnen na
min ye 3 ani 900 na bi o taara yɛrɛ sɔrɔ 4 ani 200 la boisson o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ min ye ni waati na sima ale kɔni tɔni kelen o kɛra 20 ani 1 k'a sɔrɔ min ye 10 ani 9 kun don waati tɛmɛnenw na jagokɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mobili tali ye ka bɔ dugula ka na dugula o sɔngɔ gɛlɛyara taji o tɛ ka ye ɲɛna fiyewu wa min ye feerelikɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don min ye station tigiw ye olu bɛɛ lajɛlen ka station lankolon don nin y'a kalo 3 ye mayinakaw fɛ yen u kɔni sigilen don sa min ye taji o bɛ se ka d'u ma cogo min na bankas maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila ka na Bamako olu caman segira ka taa kari tɛmɛnen u kunbɛra ɲɛmaaw fɛ min ye nin maa ninnu ye sa olu kɔni kun caman bɛ Bamako kɔnɔna na yan dugu min don sa o ye Kulungo ye Bayi Wankoro ani Sokura maaw kunbɛra préfet yɛrɛ fɛ préfet ko sisan ninnu segilen ka na o ti gɛlɛya ye u ka sow bɛ yen u ka dugu bɛ yen u ka yɔrɔw bɛ yen nka baloko ɲɛmaaw k'o lajɛ ani dɛmɛbaajɛkulu yaasa u ka segili bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min ani bololaminɛ baaraw nin waati in na Fala in y'a f'i ɲɛna cogo min Bamakɔ kɔnɔna na sigida caman na ale ni bɔlɔn caman fɛ bi min ye feerelikɛla minnu bɛ yaala yaala a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni ka yɔrɔ bila pewu minnu salo in y'a daminɛ sa kabini kari sufɛ ɲɛfɔli kɛra maa caman ye k'a f'u ɲɛna k'u sigilen don yɔrɔ min na k'o yɔrɔw bila siraba baden minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi maa minnu bɛ yen n'olu ye yaala yaala feerelikɛlaw ye ani maa minnu kɛlen ka taga feerelikɛlaw dilan u yɛrɛ ye kiosque ni fɛnw bɛ maa minnu bolo kɛnɛw kan kɛnɛ minnu bɛ yen bi n'olu tɛ se ka to yen tuguni a yirala sa k'olu ka wuli ka bɔ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ko APJ de y'olu sigi nka a yirala k'u bɛ yɔrɔ min na k'o tɛ sigiyɔrɔ ye k'u ka wuli feerelikɛla dɔw y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni bɛ nana ka n'u dahirimɛ de ɲini ni nin fana karila ka b'olu bolo olu bɛ baara kɛ cogo di maa minnu bɛ baara in na u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu y'u sigi ye o de ye gɛlɛya ye Darisalamu n'a Lamini maa minnu bɛ o yɔrɔ fana na n'olu feerelikɛlaw ye ni guwaw b'u bolo ko k'olu ka guwaw wuli ka bɔ yen Surasiw ale ni finitigilakaw bɛ ka nin baara min kɛ maa caman y'a yira k'a ka ɲi ko sabula min ye dugu ye fa bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ mɛrimɛri yɔrɔ ye bɛɛ bɛ ka kɛ feerelikɛyɔrɔ ye ni kunbɛli ma kɛ don dɔ la tɛmɛsira yɛrɛ tɛna sɔrɔ sabula goudron minɛnen don yɔrɔ caman na bi Bamakɔ kɔnɔna na tiɲɛ don maaw ka baaradaw don maaw ka sɔrɔkɛyɔrɔw don nka maaw k'a bila u kunna fana ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana tɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ye duguba ale kɔnɔna na nin waati ninnu na u y'a yira sa k'a fɔ laseliw kɔni bɛ ka kɛ min ye maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ko ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ko ta nasira fɛ Fala ye yaasa ka se ka kɛnɛya baaraw sinsin kosɛbɛ kɛnɛya kiimɛli baaraw k'olu fana kɔmasegiw kɛ Asaba Jalo ale ye tɔgɔnɔbila kɛ sa maa minnu sera ka u jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ kɛnɛyasow kɔnɔna na baarako ta nasira fɛ ale ni jaabi ɲumanw sɔrɔli fɛ a y'a yira sa ko olu kɔni ni u ka sɛbɛn lakodɔnni sɛbɛnw ka se ka olu d'u ma kɔmasegiw kɛlen ni kiimɛliw kɛlen kɔfɛ sa u ye donbolo fana kɛ maaw ye Fala ye min b'a to baara tɔ minnu kura minnu bɛna na daminɛ san in kɔnɔna na olu bɛ se ka ɲɛ cogo min o la sa mɔbiliw ambulansiw motow ale ni dɔgɔtɔrɔminɛnw caman o taara ka d'u ma moto ye 121 ye min ye mɔbili ye o ye 27 ye dɔgɔtɔrɔminɛnw pi pɔgɔden musaka ninnu bɛɛ lajɛlen banki min bɛ farafinna ka yiriwali kunna o ye dɔ di Mali gouvernement ale y'i jɔ 100 sara la ni 70 ye min ye alliance Wagner n'u b'a fɔ ko Gavi olu fana ye dɔ di u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye min ye maaw ka se ka kɛnɛya yɔrɔw sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na Asaba Jalo a ko k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ han awɔ Fala o don dɛ n'a fɔra i sugandira k'aw ye baara kɛ ka ɲɛ minɛn min fana dira ma aw fana minɛ ka ɲɛ san wɛrɛ dɔw wɛrɛw fana ka se ka dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Burɛmkaw jatigɛlen don bi ko sabula nin ye a tile 2 ye ndɔn firilen don olu ka dugu ka Fala ye u tɛ yiri to u tɛ kɔ to u tɛ ba to u tɛ fenêtre to u tɛ yiri to u tɛ min ye daraw to yiridow u t'olu fana si to papier u b'a bɛɛ lajɛlen ɲimi ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye min ye sɛnɛ bolofara min bɛ Burɛm kɔnɔna na olu ye welewelemada ɲɛmaaw ma sa k'u kana ka n'u dɛmɛ sabula nin ye tile 2 tɛmɛli ye yalama u bɛna segin ka na wa u tɛna segin ka na fɛɛrɛ ka sɔrɔ u bɛ se ka kunbɛn cogo min na Masinakaw fɛ yen jamajɛ yɛrɛ jɛgɛmɔ min bɛ kɛ Ala y'a to o sera ka kɛ ɲinan Fala ye sibiri tɛmɛnen kɛnɛ ka sa kɔkɛ jenikaw fɛ yen an nana ka na an ka jɔw fili k'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ Fala ye nka a ma k'an sago ye ten dɛ n'a kɔni fɔra i ɲɛna ko jɛgɛ tonnen don Gawo kɔni o ye bannen o selengekaw mana a bɛ mɔ mun bɛ taa se olu ma ye u ko k'a kɔni fisara ni fu ye sabula laada la ni laada ko sera a bɛ timɛ kɔkɛ jenikaw u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ ɲɛmaaw fo
fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ komi basigi bɛ ka na fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ olu bɛ se ka ji labɛnni minnu fana kɛ ka bila olu fana majɛw fana yira ko la u bɛ n'o labɛnw fana kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i tɛgɛ nɔ siɲɛ wɛrɛ taw la sifinw ka kalanko kunna fasoden ɲumanya kalan fala ye min bɛ ka fɔ n'a daminɛna bamakɔ yan san ta o fana daminɛna min ye denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 18 ka taa se san 35 ma olu ni maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila n'u bɔra burukinakaw fɛ yen olu bɛna na dɔgɔkun kelen kalan kɛ fasoden ɲumanya waleyaw la kalan bɛ taa bɛ munumunu fɛn 15 kan min bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya ni jamana kanuni ni jamana ladonni na u y'a jira sa ko min ye ko in senfɛ sa u bɛna na taa san yɔrɔ mafalenw lajɛ ale ni ka dugu kɔnɔnaw k'olu fura farikolo ɲɛnajɛw fana bɛ a ko in na sifinnakaw ka bolofara min bɛ sakaw fɛ yen olu de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan ka bɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifin ka ko kunna u y'a jira sa kɔni ko nin ka ɲi kosɛbɛ a b'a to denmisɛnw ti bi don ɲɔgɔn na o waleya kelen fana de don gawokaw fɛ yen nka olu ta sinsinnen don min kan sa ni gɛlɛya waleyaw olu bɛ se ka ban cogo min o baara sa o sigira sen kan nin waati in na min ye gunserekaw olu fɛ yen waleya in kɔni ye sa ko n tɛ n t'a la fala ye n tɛ ma sɔn n ti kɛ bamaci walekɛba ye n t'u kɔkɔrɔma don n t'u dɛmɛ n bɛ kɛ n faso fɛ yaasa faso ka se ka taa ɲɛ cogo min na k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa anw sifilakaw an kana bi jɔ kɔnɔna na jɔ min n'o ye nimisa jɔ ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinko kunna sa ale de kɛlen ka nin sigi bɛɛ ni kelenya denmisɛnninlakaw kɔni caman bɔra gawokaw fɛ yen ka taa guzere komini kɔnɔna na nin baara in ale ka se ka timɛ n'an bɔra yen CSDM ni ale ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka jɛrɛ jɛkulu ye a ɲɛmaaba yan'u ka kɔngɛrɛ ka sigi sen kan ni kɔngɛrɛ kan ka kɛ bamakɔ yan kalo kura nata tile 16 fala ye ale bɛ taama la gabɔnkaw fɛ yen an ka lasigiden bɛ gabɔn n'o ye nina walɛti ye o y'a bisimila kunungo a n'o ye baro sigi kɛ o kɔfɛ sa min ye duguden minnu bɛ ani nina ka baarakɛlaw u n'olu ye ɛri kelen de kɛ kuma na ka hakilila falen kɛ degunba minnu bɛ maliyɛnw ka gabɔ ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ bayidi darame ale yɛrɛ ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Ablaye Baba Sila ye ale CSDM gabɔ ɲɛmaa ye Sumunu rekotara di maa ye min ye Sisoko ye o fana ye rekotara di olu fana ka secrétaire général ye wulada fɛ u ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa maliyɛn minnu bɛ gabɔ a n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye dugutigilakaw ni kabilatigiw bɛ minnu bɛ Mali tɔgɔla ye fala ye a taara bɔ olu ye bayidi darame baara min b'a bolo a n'a kan ka waleya minnu kɛ don nataw la kɔngɛrɛ ko in hukumu kɔnɔ n'o kan ka sigi sen kan a y'o ɲɛfɔli baaraw fana kɛ u ka biro kura min na falen jamana 47 ka bɔ min ye diɲɛ fan 5 kɔnɔna na fala ye olu de kan ka na bamakɔ kɔnɔna na yan Memorial Modibo Keyita la baara min na kɛ yen o la sa u y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛna dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye AES ale ni Union Africaine ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye Union Africaine ɲɛmaaba n'o o ye Général Evariste Ndayisime ye ale bisimila kunungo Wagadugukaw fɛ yen AES président fɛ n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye Ndayisime y'a jira sa ko a nana ka na tiɲɛw ye min ye cɛncɛnfo ka jamanaw a y'olu ye Burkina jamana a y'o ye min ye Union Africaine ye a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin IBE ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya la basigi o nali la Wagadugukaw fɛ ale ni Burkina fantan 4 bɛɛ lajɛlen ani farafinna bɛɛ lajɛlen kuma tɛ cɛncɛnfo ka jamanaw kan IBE fana a ye maa kofɔlen lamɛn fala ye hakilina minnu bɛ yen a y'olu yira a la min ye farafinna ka kɛlɛyatɔma ɲɛma in ye ale yɛrɛ ye Burundi jamanakuntigi ye wala ye wolomasiri taba fana don hanfala ye Général Evariste Ndayisime a tilalen kɔ pewu ani IBE kelen ka ɲɔgɔn ye a ko a bɛ Burukinakaw fo ka kanu n'u ka faso kanu n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka jamana ɲɛma o kɛrɛfɛ ko kɛlɛ min bɛ bi o ye Mbabanci Njugawale kɛlɛ ni yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ye k'ale yɛrɛ nana sɔrɔ Burukina min bɛ yen o ye Burukina ba sigilen ye jamanaden minnu bɛ maaw kanu k'u bisimila ka ɲɛ ni nisɔndiya ye k'o diyara ye kosɛbɛ a y'a jira sa ko ani IBE ka baabu senfɛ sa u ka kumaw taara Union Africaine ale yɛrɛ bɛna baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Burukina ani cɛncɛnfo ka jamanaw na n'o ye AES ye olu bɛna sigi sen kan cogo min na ko waleya min filɛ nin y'u bolo nin ye ale b'a fɔ sa u ka sinsin dɔ ka fara o kan a ko fana ko ni Ala sɔnna a ma a filɛ ka na taama min kan n'a ye min mɛn kɔmasegi sɛbɛn min kan ka k'o la n'o ye rapport ye fala ye k'a bɛn'o kɛ tilennenya ni laadiriya ni tiɲɛ kan a ye fɛn minnu sɔrɔ a n'a ye minnu lamɛn Burukina yan yaasa cɛncɛnfo ka jamanaw olu hakilinabaaw ye mun ye u bɛ se ka dɔn Evariste Ndayisime Burundikaw u ka duguden dɔ fana bɛ Wagadugukaw fɛ fala ye u bɛ bayɛlɛmali fɛn minnu kɛ a taara ɲɛdaw kan min ye u b'a fɔ ma faso mɛbo ni o ye Burukinakaw yɛrɛ kɛlen ka wulikajɔ min sigi sen kan nin waati na sa yaasa ka se ka u ka jamana jɔ ni pavew ni fɛnw ye a taara o yɔrɔ fana lajɛ nin yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen na sa ko Burukinakaw cɛsirilen o wulikajɔ ni cɛsiri la nka muso min bɛ yen n'o bɛ kaba yɛlɛma ka fariniw ni fɛnw dilan fala ye Burundika don fana han awɔ ale ye Burundika ye
ale kɔni nin waati na ale kɛlen no ɲɔgɔn ɲamada ye Burkina kɔnɔna na nda sime a ko ni ala sɔnna ma ko min ye Union Africaine ani AES ka kuntilennaw olu bɛna kɛ kelen ye wa filɛlaw bɛna kɛ kelen don nataw olu kɔnɔna na n'an bɔra yen sa maa minnu bɛ n'olu bɛ ekɔliso ko kunna fala ye u ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko tile min bɛ ka bɔ nin waati in na a t'a tu ka denmisɛnninw mara kalanyɔrɔ la koyi o la min ye Direction nationale de l'enseignement fondamental ye ale ye sɛbɛn bɔ k'a yira sa k'a fɔ sa ko kalan kɛcogo yɛlɛmana Mali dugukolo fantan naani fala ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ma tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma tɛmɛ ni miniti 30 ye k'o ye wasakɛ wula fɛ kalan tɛ se ka kɛ sabula min ye kalansow ye u bɛ kalaya kosɛbɛ denmisɛnw na se ka to so Isufu Albert Bedari ale de ye nin bataki in ci Ture ale de ye bataki in ci k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ ka yɔrɔ la yan Yirimajɔ commissaire principal de police Modibo Ka Jara a n'a ka danga n'o ye commissaire de police Mahamadu n'an b'a wele ko Modi Ɲagate olu ye wuli ka jɔ kɛ ka tɛmɛ u ka brigade fɛ fala ye avril kalo tile 13 n'a tile 14 min ye maa siganama 2 ye k'u bolo da olu ka olu ɲɛ tan ye maaw ka sɛbɛnw ye fala ye n'u ma taa bayɛlɛma k'a ɲɔgɔnna dilan maa 2 yi u bɛ mun kɛ olu kɔni n'i ko k'i mago bɛ jani attestation u b'a bɔ k'a d'i ma n'i ko k'i mago bɛ sanu ka signature la u b'a dilan k'a d'i ma fala ye olu tora o de la sa u ye muso dɔ u ye sɛbɛn dɔ de dilan o ye k'o dasi ka t'o bɔ k'o bin ta ye muso taara ni sɛbɛn ye machine kulera muso la u ko k'a ye so bɛɛ k'e bɛ na ni nin sɛbɛn ye cogo di fɛn min ma bɛn carte d'identité biométrique tɛ foyi tɛ a ko ko dɔw de y'a dilan ka d'ale ma u ye muso de minɛ o la sa k'a ka taa polisi la ka taa damakasi kɛ damakasi kɛlen Modibo Ka ye sɛbɛn ta k'a lajɛ fala ye k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bila ka taa Modi Ɲagate fɛ n'o ye dangan ye o fana y'a bila ka taa an ka cɛbalenw fɛ n'o ye brigade maaw ye brigade maaw ko nin ka nɔgɔ ko bolonɔ ma ye ka ban wa olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ fala ye baliku ɲɛnɛtigɛ SG nin ni jaralaka ye G kɔni o ti jara ye fiyewu san 33 tɛgɛ dara ale kan u y'ale minɛ min kɛ a ɲininkara kamalen e bɛ carte biométrique dilan cogo di i ti den 5 dilan ka da anw 5 ma wa ko u kana ni dɔɔni o ko d'accord ko problème t'a la ko bon ko n'an ka taa an ka mobili kɔnɔ ja polisiw dɔw fala ye ko Modibo Ka n'a ka mɔgɔw ko fɛrɛ ka bɔ u ye tɛgɛ kɛ ale ka min kɛ u taalen ale fɛ yen u y'a sɔrɔ sa bamayɛlɛma fɛn sugu bɛɛ b'a bolo nka a fana ko jɔn ko ala ale t'a dilan dɛ ale b'a di dɔ de ma o b'a dilan n'u sera ka sɔn a bɛ t'o nɔfɛ a b'o yɔrɔ yir'u la sɛgɛsɛgɛli tɛgɛ dar'o kan o ye BO ye o ye san 28 ye a fala ye o de ka so ye fɛn bɛɛ lajɛlen i hakili tɛ fɛn o fɛn na ale da ye a ɲɛ k'a ye siɲɛ kelen a b'a ɲɔgɔnna dilan a lamɛn dɛ biométrie nkolo a b'o dilan min ye certificat d'extrait de naissance ye n'o ye wolosɛbɛn ye a b'o dilan a bɛ attestation scolaire dilan ka di den ma k'a ye bac sɔrɔ a b'o kɛ a bɛ DEF ta kɛ fɛn fɛn bɛ yen ko ɲɔgɔn dan ye kalanso la n'o ye kɛnɛya kalanso ni fɛnw ye fala ye sɛbɛn kɔni kɛra sugu ye nin kamalen b'a bɛɛ lajɛlen dilan a da ye k'a ye siɲɛ kelen nka a ye jɔnsɔnna fɔ sɛgɛsɛgɛliw bannen sa Modibo Ka n'a ka maaw u ye sɛbɛn d'a kan k'a di Modi Ɲagate ma o y'a to brigade maaw bolo fala ye k'a ka taa commune 6nan tribunal la ka taa ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Yusu Kone o ye contrôleur général de police ye police directeur ba ale ka laɲini de ye nin ye maanifu n'u bolo mina bɛ se ka lasigi cogo min na ka bɔ ministre Dawudu ale ka yamaruya kɔnɔna na n'a ka dɛmɛw commissariat min bɛ Yirimajɔ fala ye Modibo Ka ani Modi Ɲagate an b'u fo u n'u ka brigade baarakɛlaw n'u ka polisiso bɛɛ lajɛlen cɛsiri ni wulikajɔ la su ni tile anw yɛrɛ y'a seere ye u y'an sigi ɲɔgɔn ye u bɛ baara la su u tɛ se k'a dɔw yɛrɛ fɔ yɛrɛ o a bɛɛ tɛ se ka bila fɛn na o maa min ye sɛbɛn fa siri o ye Boubacar Berté Kompol an b'a fo ka bɔ min ye direction de police kɔnɔna na fala ye u ko sa ni maa mago bɛ polisi la ko telimanw na i bɛ se ka 101 dasi i bɛ diɲɛ fan o fan Mali polisiw olu b'i jaabi n'an bɔr'o la sisan sa an bɛ taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Kokan kiwaro butana ye wolofaw fe falai olu fana u tɛgɛ da sigana ma ka sa min ye camion gelen ɲɛ kelen ala ka sɔ sababu ɲuman na ko sefa wari falai miliyari 6 sefa la o de tun bɛ ale bolo camion dɔ kɔnɔ u y'a minɛ caro i ka olu fe yen maa kofɔlen ko a na kɛ kɔni ani jɛkulu dɔw kɔni bɛ baara la minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sen kan tɛgɛ dara ka wɔlɔfɔw fɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na min ye maa 1000 ɲɔgɔnna ye olu ye wulikajɔ kɛ kunungo marokokaw fɛ u ka faaba kɔnɔna na Palestine k'u b'a kɔkɔrɔma don bi u b'a kɔkɔrɔma don sini bɔlɔnba min tɔgɔ dalen don Mohamed 5 la u y'u ka nisɔngoyaw yira ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Palestine kɔni ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin a ma ko olu ka laɲini ye Afrique du Sud kaw fɛ kunungo min ye Kemi Seba ye ale taara yira kiiri tigilamaw la fala ye min ye Kemi Seba ye a ka sɛbɛn ko n'Ala sɔnna ma jaabi na di a la avril kalo tile 29 a nɔ minɛlen don kun min na sa o ye k'a fɔ sɛbɛn min b'a bolo n'a taara n'o ye ninnu fɛ yen a kun kan ka waati min kɛ k'o waati o de tɛmɛna avril kalo tile 13 min ye Afrique du Sud maaw ye u tɛgɛ d'a kan nka sisan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni liberté provisoire a ka maaw bɛ se ka o ɲini yanni sɛgɛsɛgɛli tɔw ka ban wa n'a sɔrɔ la fana bɛ se ka d'a ma nka o y'a sɔrɔ polisilakaw tun y'a yira k'a fɔ ko Benengo ko k'a bila ka t'olu fɛ yen kiiri daminɛli o bɛna o ko in jɔ fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ to sen na parike min bɛ Faransikaw fɛ yen kunungo ntɛnɛn ale y'a yira sa k'u ye Elon Musk weleli min kɛ k'a mana fala ye k'a ma sɔn ka na o jaabi u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ka bɔlɔlɔ sira bɛ ka tiɲɛni min don olu fɛ yen bi u tun bɛ fɛ ka n'a ɲininka fɛɛrɛ ni dabali min na k'a bolo ko a nabaliya k'o tɛ foyi bali kiiri kɛli la Faransikaw fɛ yen min y'u ka kiiri bɔ maaw ye u y'o fɔ baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen sa n'olu bɛ Irankaw fɛ yen olu ko sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔɲɔn sɔrɔ nin ko ninnu na kuma tɛ npogotigi minnu fatura nin ko ninnu na ani minnu joginna maaw k'u hakili to olu la Iran kɛlen don ka wulikajɔba minnu kɛ bi ani ka baaraba minnu sigi sen kan o kɔkɔrɔma don ni baaraw fana kan ka sigi sen kan yaasa nin ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baɲumankɛtɔnw y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na jalakili waati tɛ nin ye kuma tɛ marifakanw dalen don nin waati na tuma min na ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fana n'olu ye degun sɔrɔ Japonkaw fɛ dugukolo yɛrɛ la fala ye dugukolo yɛrɛ min ye a ye yɔrɔ caman tiɲɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don nin ko in kunna Japonkaw fɛ olu yɛrɛ de ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ k'a ko kɔni fana fiɲɛ kolo fandanbanda fana nana fara a kan o y'a to tɔ bɛɛ lajɛlen juguya États-Unis kaw fɛ yen denmisɛnnin funankɛni 8 dɔ de kɔni nana sa ka mugu ci olu la fala ye Lausanne kaw fɛ yen mugu ci in senfɛ maa kofɔlen yɛrɛ fana a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla du kɔnɔ kɛlɛ dɔ de la du kɔnɔ kɛlɛ min ni maa min yɛrɛ ye o ko bɛɛ lajɛlen kun don n'o ye mugu ci in kɛ polisiw ye ale yɛrɛ faako ye États-Unis marifata yamaruyalen bɛ maaw bolo olu ka dugu la dugu dɔw bɛ yen olu bɛ a yamaruya i ka marifa ta i bɛ sɛbɛn ɲini u b'a ta k'a d'i ma k'i yɛrɛ lakɔlɔsi o kɔlɔlɔ fana t'an tɛ dɛ n'an bɔr'o la an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan cɛmɔgɔ jamutɛnɛ min ye Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli ye n'o tun kɛra Sikasokaw fɛ yen ka na kun cɛ Bamakɔ ya fala ye ale kɔni ale ye nɛrɛmuguman sɔrɔ min ye Tour du Mali ye nin kun ye a tako 12nan ye min ye a ko bɛɛ lajɛlen nana kun cɛ Bamakɔ ya yɛrɛ sa bɔlɔnba kɔnɔna na o la sa n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔni boli la cɛmɔgɔ ale ma se sɔrɔ fala ye a kɔni nɛgɛsoboli bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jɔyɔrɔ fɔlɔ o dira ale ma ale na a dɔnbolo Fédération Malienne de Football n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ntolanci ta ye fala ye
o ɲɛmaaba n'o ye Muazu Baba Sise ni Ala sɔnna ma ale ka baara ta ye bi ye secrétaire général n'o ye Sidibeka Magasa ye a ko ko président kura sa bi n'o ye nin kalo in tile 21 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati fédération malienne de football ale jabala la ko u bɛna baaraw latɛmɛ a ma san 4 kɔnɔna na Mali farikolo ɲɛnajɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ ale de bɛna nin jɔ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la Coupe d'Afrique min kɛra Marocains fɛ yen Maroc ka supporters 3 ko u y'olu bila ka bɔ kaso la sabula waleya min kɛra janvier kalo tile 18 stade min ye tɔgɔ da Mulaye Abdala la u kun ye caman minɛ nka 15 olu bɛ u bolo hali bi ko kalo 6 kaso olu bɛna o kɛ sabula k'u ye waleya min kɛ ntolanci kɛra in na arabakaw fɛ yen k'o bɛnnen tɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama